En filɛ Bamako Solomani Sise fɛ ɲa teriw somɔgɔw fo ka taa se sigilamɔgɔw ma olu bɛɛ na mɛ tasibila kɛ Solomani Sise fɛ ale min ye farafinna jamanabɔ filmu dila facɛ ani yiriba ye. Mamutu Dafe seko ani dɔnko minisiyɛ ɲɛmɔgɔ fana to bi yan ale ka kuma na seko ani dɔnko mɔgɔ bɛɛ dusu kasibalen bɛ. Sumala tun ye mɔgɔba de ye. Sumala ye ko kɛ farafinna sinema baara la min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. N'an k'an bɛ jate fɔ an b'a fɔ a kun bɛ na mɔgɔ fɔlɔw bɛ filanan farafinna sinema baara la. Sumala tun ye mɔgɔba de ye. A ka hakilinaw an jɛɲɔgɔn kun don an balima kun don. Donc a ka tagali a tɔɔrɔ tɛ se ka fɔ bɔ ka ban. An nana bi a ka so ka na foli kɛ Mali gouvernement tɔgɔ la. O siratigɛ la Fatumata Kulibali ni ale ye Mali seko ani dɔnko mɔgɔ dɔ ye b'a ka dusukasi jira sabula mɔgɔba dɔ taara o min kun b'a ka baara dɔn. Ne ni Solo ye ɲɔgɔn minɛ ne ka premier film Solo y'i cɛsiri a ye n bilasira comme Cheikh Oumar Sissoko et puis Salif les autres fo ka n'a daminɛ o la ka jigin cɛ don rigueur b'a la n'a ko ko nin boyi cinématographiquement a b'a dɔn a b'a fɔ ko nin boyi n'i y'a boyi i b'a nɔ ye n'i b'a boyi fana i b'a nɔ ye i y'a mɛn. Solo il était agréable n dusu tiɲɛnen don mais n bɛ dugawu kɛ a taara ka denmisɛnnin minnu to n'olu ye cinéma ko daminɛ a kɛra Batu ye o a kɛra Susaba ye o i y'a mɛn a kɛra Baba ye o yarabi ama Ala k'u bolo m'a la Ala k'u banb'a la parce que a ye kɛnɛba de da Mali dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ. Solomani Sise ye tiɲɛba de bila Mali ani farafinna sabula a ye sebaya caman sɔrɔ kɔnkan kɛnɛw kan. Alu Kulubali ye Mali Cinéma Fédération kuntigi ye. Solomani Sise n gɛrɛla la kabini 1985 85 ka se bi ma a ye tɔgɔ sɔrɔ bɛɛ y'a mɛn mais a b'a fɔ tɔgɔ sɔrɔli tɛ sɔrɔ ten dɛ i bɛ baara de kɛ i bɛ baara de kɛ fɛn o fɛn ni i b'a ɲini n'i y'a sɔrɔ nɔgɔya la a tɛ nafa a tɛ maa wɛrɛ nafa donc ko an kana sɛgɛn an kana ɲinɛ k'a fɔ pour que an ka san sɔrɔ an ka an timinanja an kana décourager n'an kan ka ɲini su an ka ɲini su n'an kan ka ɲini tile an ka ɲini tile n'an kan ka ɲini sanji jukɔrɔ an ka ɲini sanji jukɔrɔ n'an kan ka ɲini kulu la an ka ɲini kulu la ko o de bɛ mɔgɔ nafa donc a kun b'o de fɔ ko denmisɛnw a y'a timinanja a y'a timinanja a y'a timinanja mɔgɔ tɛ foyi sɔrɔ gansan. Solomani Sise k'u kan ka sen dɔw Wagadugu Fesfako kɛnɛ kan walasa ka kɛ jury o tako 20 kɔnɔna na okumu kɔnɔ. Pascal Traoré, VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.